Fanda. Ha ga to gudi. Iya ma yo to la kwe. Bodo yi boranga village la. Ni fa ko na yi simple ka be jama jo la kichi. Fanda. Ana ga sira singa biga te do so no kita doni. Sno ko tena we. O ga ngaji do dimo. No ko fenetena. Ke fa ko ne sera do la ka lo ngene. Kuni se sera ngo do la bli. Abe jama jo la kichi. Fanda ko ne mu ye fa. An dougouFANA ne to don. E fa era ko tan Fanda. Aw. Era ko chugo di san ko. Anu ko na nam se ka fere mu so bala. Fanda. Ninge be fere kelin nan. We en ne ka fa na. dougouFANA amata wana ntaro furu be ke ble. Ni dunga dugu damete so ma. Fanta o mu dambe sa. So na mena ko dambe o mu dambe. Ni ko na afie. Ni be solution sorala. Ni ko nta to fleni. Fanta. Ni etale. Aw. Cem muso em naga batu de nete. Ni matas ma boleh boleh ala apa? Hey! Yo chani patara di fla para wara tla mo ko mana bala chede. Est-ce que asirema? Asema ni o ka jambi sambi patara di. Amasima. Yoro eke ko na tu na bi ba ma yoro. Al di sina fika sima. E ka ni fanya de ma. Al sima ko no. E na ma. Ni nga bele so ni jom. E ka ni ko. Ya je ni ma je. E ni wa. Ya je. Ahanga tale. Fi sa so. Ala kain. Ma pressé. Ah, ma pressé. Logo de commence on donne. Oh, oui, c'est ça logo no main. No, awa bi ma. Pa. Ibe ndo no bi. Ha? Malode woni o play dadi. No. Mi do. Anta sigi ndo. Ayi, adunya ni jema ka chaya. Bare ni dinate ba. Oh, boy do. Kuma bole tina sika. Oh, ido ngabulu nya kile ndronta. No ta wa ni kadi nyama. Ningo ngomba dun sa mai. Akai ngabulu nya kile ndronta. Sigi ni mbora fe nambadu. Jikio. Atenge mbata. No, ibata. Ah, bon. Aningwa. Isaka ene kamana gande. Awa. Aiza era wale mi fulaba. Nda yoro depuis dugu jara mai. Shaban peratida ko gatara ka shaban ta kama wardi. Ku ye gato tigiro kuma na tirika ko gato mine. Bato mame kashila bulu so na kaka pot fetuna. Ne bara temo ko shibula bisabulu. Isako kuma din saka fo ne madini. Awa. Ni kuma tinyama fo. Kuma te bande. Ansira kuma kuna. Antle na kuma kuna. Tinyare mafo de. Aha, ne isa ko kuma ni fe. Debi izabe banka ta yego la wakati mina. Nya fi ngwawa. Anga je ka isa mara. Ngo isabe kata sira do kanga mai. Delu na marala abe du nafa, ka kabila nafa, ka jamana nafa. Nga na tiara ka se degere dola. Ne ba ta ka de ma.
a bi bana kɛra ne ta ye ne ko me isa bila ka taa Bamakɔ n kɔrɔmuso fɛ e ma k'a tɛ taa ne y'o fɔ kɛ cɛmannin man kan ka taa yɔrɔ la i b'a k'a si ma se wɛrɛ la taga ye n'a fɔra k'a ka taa foro la tagalaw nɔfɛ e b'a fɔ k'a tɛ se ka taa foro la k'a ma se baara ye o dama de ma diya isa kun fɛ yan ne kuma bɛ fɔ e ye mun fɔ tiɲɛna a setɔ min ma nin i kɔni b'a dan ne kun n'o tɛ n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ e yɛrɛ nɔ b'a la dɛ dugutigi ayiwa e nɔ b'a la ne nɔ b'a la an bɛɛ nɔ b'a la o bɛ se ka kɛ o tuma a bɛ yɔrɔ min na ko isa ye den kelen ye fɛn tɛ se ka fɔ isa ma hali o don e dɔgɔkɛ ko k'a bɛ isa bugɔ o digir'e la o ye ɲɛkun lajɛ o ye isa bugɔli dabila k'a tɛ siran mɔgɔ ɲɛ a bɛ mara cogo di i bɛ k'a da ne kun sa nka an k'an jija hali bi a tɔ a ma tɛmɛ dilanli kan dɛ an k'a bila ka taa Bamakɔ bon ne kɔni o ko ninnu ne fɛ koyi ni isa dun tora yan isa tɛ dilan dɛ dugu bɛɛ da bɛ isa la sisan n bɛna min kɛ e m'a fɔ k'a taara sitan ka saribon ta wa a y'a ta k'a ma wari di ayiwa donc n bɛna se sitan fɛ i y'a mɛn maloya ka wari min la i bɛ min fɔ isa ye o fɔ a ye ni min bɛ kɛ isa ko la ka k'a la ne kɔni b'o fɔ sa a bɔ an kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ ne kɔni b'o dɔn o de bɛ isa mara ne kɔni b'o fɔ ne bɛ min fɔ dɔrɔn ne bɛ taa sitan fɛ yen sisan ne ka kan ka min fɔ ne b'o fɔ i y'a mɛn i bɛ n ka dumuni tɔ bila ɲɛ yan mɔgɔ kana maga n ka sogo la dɛ u y'a dɔn sogo ko ka d'aw ye management zama ne kɔni tɛ nin fɛ ne tɛ nin fɛ dɛ e tɛ nin fɛ i bɛ mun fɛ i tɛ to fɛ i tɛ kini fɛ mama bama wari tɛ bala ne ka furu san i tɛ dumuni kɛ ne kɔni ne tɛ nin fɛ i fa diminen n'i kɔrɔ bi management i taara charbon feere sisan ka charbon ta i ma wari di i n'i tɔɲɔgɔn jɛra gatotigi la k'o ka gato dun Batman fana nana kangari da k'i y'a ka wari ta o tɛ nɔ jɔn nɔ ye i tɛ kangari da Isa ɲɛna kangari da ye dɛ Isa ye mun kɛ ne ka portefeuille tun bɛ so kɔnɔ yen nɔ cɛman ta musoman ta nin ye sisan bɛ Isa de bolo e y'a bolo wa hali ne ma y'a bolo ne ni Isa fila de bɛ so kɔnɔ yan e ye ne bolo ni ba cɛ ne m'a ta ma i tulo bɛ Isa ka kuma na mun bɛ portefeuille kɔnɔ ne ka 1000 ne tun bɛ portefeuille kɔnɔna na e 1000 bɔ min i y'a bɔ min a fɔ n ye kɛ e 1000 bɔ min ne ka fari wari jɔn wari d'e ma k'an ka ekɔliso fari wari mun pari wari e bɛ wari bɔ min k'e bɛ don pari la an ka fari wari dalajɛlen 1000 Batoma a daga di fɛn bɛɛ la fo tankuma 1000 i ba ye ne min ye ne ma don 1000 pari la fɔlɔ e bɛ 1000 bɔ min n'i taara mɔgɔw ka wari ta i fa bɛ na an de y'a fɔ Nanse. DougouFana. Songo wari. On basi te. Ba. Jon shay jom DougouFana. C'est ça. DougouFana. Kuna ira sira. Ba. Shay mi gisigi. Ba. DougouFana gatel DougouFana dire. DougouFana sa ta gatel pire. E ba to demseni mo bolo ka changa dugu ngono sa. DougouFana to jumena ta. Atoko dugutigi dengani nge. Isa. Ni sa bena sa gamu ta kambu DougouFana demseni DougouFana sa. O te mo bale ay sa demseni DougouFana sa demseni sa sabali ni sugu do ma ba ci ga bonna ay sa aba fo DougouFana fo e bo demseni fene demseni bo kana di sabali demseni do ame e ka sabali adu ma bonje ni ma awo DougouFana fo lo sabali ne ko gausu tira ni gausu amase amfolo ne ado gausu tira DougouFana to di ne gausu e famina na bulla wallahi ne ado gausu tira DougouFana baba so mana juna na ne boto nga kungo takala ene de ma bali gausu ni binjugu jara bulanga binjugu jara zira ba ko obi ge saraga anga zira ba ngoro anga zira ba kelingile ngoro DougouFana ko yamwe ne ba do yemungula ken ile boli ga ken nga boli de da o ni wonke dugumai o fla do me boli nguna ni dogo gondoro nga baba keta do ba fo ko ka baba keta ne de ma fo ko me bu ko ka ta la fe mu bulo wa uyu je la ma ka ne laje baba DougouFana ko yamwe ne ba do yemungula wa DougouFana boli de bu bulo boli Rasulullah ni be minge baba o kete DougouFana ni kumai
so dugu fana dɛ kisi mun na dugu sisan ne kɔ dugu fana ne kunkolo dugu fana ko cɛ y'a juru sinna na gusugujɛla yɛrɛ han dugu fana a tɛ tɛmɛ bulon a ka haramu gusugujɛla walahi baba bi nɛgɛ t'i janfa ni kɔni ye gusugujɛla ko donnen a la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'e faga ka juma ta dugu fana subahana la dugu fana kɔni o bila pewu dugu fana e ni ce dugu fana gasu se yan bi dugu fana ne ko daga dugu fana f'an ɲɛ baba ne kɔni ne ye min ye ne nana sigi nka ko ta ni hakili ye dɛ o tɛ kɛ i balima de ye Gawusu kosɛbɛ ka sugu ka dugu jɛ a ko ta ni hakili ye dɛ o t'o ma dugu fana dɔrɔn wa mɛ kelen f'i ka gɛlɛya i ma a mana gɛlɛya cogo cogo n tɔgɔ kana fɔ i tɔgɔ nin tɛ o to yen pewu gasu ka se yan dɔrɔn o to yen dɔrɔn e t'a bana e ni ce o tun ye ne na ko ye juma diyara n ye basi tɛ juma taara kɔda la ka na awɔ misalaw ka mun fo nba ayi o to yen dɔrɔn e ka cɛ dɔrɔn a banna i ni ba somɔgɔw bɛ fana dumuni yan non a barika n falen e falen no e ma mun b'e la basi t'o tɛna basi tɛ kabini ne nana i sigilen n'o k'i ɲɛ kumu k'i fari faga fo ne yɛrɛ bɛ ka siran mun bɛ i t'a fɛ yen kana siran foyi tɛ yen basi tɛ yen kana siran mun bɛ i t'a fɔ n ye juma foyi tɛ yen ne mana Gawusu wele a yɔrɔ la ka da yan bi y'a tile filɛ n tɛ Gawusu ye o kuma taara min i bɛ sɔrɔ a taara terikɛ binjugu nɔfɛ boli na e kuma mun bɛ yen boli na i b'a dɔn Gawusu ni binjugu nana n ka zɛrɛga kɔrɔ kana sɛgɛrɛ ko wa ne faga jɔn y'o f'i ye dugu fana nana fana foyi fɛ yan baba ne ma fɔ i ka dugu fana ka kuma bila n ko dugu fana tɛ tiɲɛ fɔ e b'a dugu fana bali ka dugu fana fɔlɔ dugu in kɔnɔ a bɛɛ bɔlen don dugu fana ka nkalontigɛ kalama ne m'i kɔlɔsi a b'i ni baden bila ɲɔgɔn na juma kuma la o e fana ko in na dɔrɔn ne sen tɛ janfa la mɛ n'i ma ko in ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na dugu fana bɛ ni Gawusu kɔ don ɲɔgɔn ma e bɛ malo Gawusu ye yan juma wuli tɛ bara wuli baba t'i ka bara wuli a bɔn kɔrɔ ne kɔni bɛ taa mɛ a mɛn o mɛn i ka taa juma sa taa bɔn kɔrɔ ne ma deli ko in na bilen yɛrɛ jafa tɛ yan m'aw bɛɛ sɔrɔ kelen kelen m'aw bɛɛ wɔ wallahi benda nana jona bide dugu ni yɛrɛ a ko ma ca yawa i bi sera min ma kara i ma se min ma kara wallahi dugu ni numukɛ kɛ balo ni numukɛ ma ala minɛ bi kan ka misi ninnu gɛn ka taa ŋaɲa nin kɔnɔ ko bi ka don ale ka fɔrɔ nin na baba o kɔni ma bali ne la sa ne b'a dɔn k'a fɔ a mɛnna an ka misi ɲɛngoya a bɛ balo la penda ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n'an sera an ka misi ninnu ɲɛngoya de bɛ balo nin na wallahi a ye ko wuli dugu nin kɔnɔ dɛ ne b'a dɔn kɔni na ne m'a faga wallahi a bɛ ne faga baba i bolo da i dusu kan kɛlɛ a man ɲi e b'a dɔn k'a fɔ a mɛnna sinankunya de b'a ni numu cɛ a man ɲi kana kɛlɛ kɛ sinankunya b'a ni numu ni cɛ n'a b'o dɔn a bɛ ne ka misi ninnu kɛ nin cogoya la wa baba ne kɔni bɛ min f'i ye i ka se dugutigi ma dugutigi ka fɛɛrɛ ɲini a la o kɔni o ka wusa ni kɛlɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la penda i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ koyi n'i y'a mɛn ko dugu ni i ko a tigi yɛrɛ yɛrɛ don n bɛ taa se dugutigi ni ma mɛ ne dugutigi ma ko nin bɔ a la wallahi n'a ma bɔ a la n bɛ balo faga wallahi baba kan'o kɛ sa e b'a dɔn i kɛlɛkɛcogo man ɲi kana balo ci k'a faga sa ayi kɔni i bɛ ne dɔn yɛrɛ yɛrɛ de wallahi i bɛ n dɔn yɛrɛ de wallahi n'i ko ten penda amadu dun amadu bɛ a taara bin tigɛ ka di misidenw ma yo a ka janto misiden ninnu na dɛ u ka ko ka gɛlɛn ma yɛrɛ yɛrɛ de n bɛ taa dugutigi ni fɛ yen ka na sisan i y'a mɛn ayiwa a ka hakili to yɔrɔ la dɛ sisan man ɲi u ka kow ka ca kojugu ami
C'est si. Hein? A juru bɛ tigɛ dɛ. Faut qu'il va la paix. Eh Isa! Isa tɛ yen. Ni cɛnin bɛ yala sa. Karamɔgɔ. Ali. Kɔri baasi tɛ yen. Buramuso dun. U bɛɛ ka kɛnɛ. Ba. E tun taara bɔ i ka foro na wa? E kɔni timina ka di o. I tɛ sɛgɛn i tɛ ɲina. Ɲina samiya kɔni. I ka jabaw dun. U ɲana yɛrɛ. U ka ɲi. Samiya jara. N b'a kuma kelen f'i ye. I ta in de y'a ɲuman ye. N'an ma baara kɛ. An tɛ dugutigi. Ani cɛ koyi. Samba. Ko ni baasi t'aw la. N tɛ dugutigi duguma sa. Ya yɔrɔ nin na wa? Ko ni baasi t'aw la. Baasi foyi tɛ yan. I yɛrɛ dun. Biye dɛ baasi kɔni bɛ ne la dɛ. Ala k'a di yan. Bi ta ye a kɛra cɛnni yɛrɛ de ka dugu nin kɔnɔ. Dugu ni balo ni i b'a dɔn wa? Balo an ka numukɛ. Numukɛ nin. Numukɛ y'a laminɛ bi. Ka ne ka misi ninnu gɛn ka taa ŋaɲa nin kɔnɔ ko bɛ ka don ale ka fɔrɔ nin na. Kangari da dɛ dugutigi. Karamɔgɔ. Dɔ tɛ Samba na ka na. Samba. Numukɛ fana t'a ka foro bi. An filaw ka misiw kama. E k'i da bɔ ne ka kuma nin na dɛ. Ne ma n'i ka yɔrɔ nin na dɛ. I da bɔ a la pe walahi. Nin ye ne dɔ de ye. Ne ka conseil de ye nin ye. Ni ne tɛ yen nin bɛ yan. Numukɛ b'a ka foro bin a dahirimɛ de kama. Ala ni tiɲɛ. Tiɲɛ tɛ baden fɛ. O y'o kɔni o ka di ne yɛrɛ. Ne ka misiw taara tanbe balo ka foro fɛ. Balo ka foro y'a ka dahirimɛ ni yɔrɔ de ye. A ma dabɔ misiw tanbe sira kama dɛ. Misiw sen bɛ se ka jɔ a ka suman kan k'a tiɲɛ. Ne ka misi ninnu a ma don an ka fɔrɔ nin na dɛ. A tɛmɛna a ka fɔrɔ nin kɛrɛfɛ dɛ a ma don a la walahi. O ye foro de ye o. Dugutigi. A tiɲɛ yɛrɛ la. Ja fɔra ko e tɛ tiɲɛ nin fɔ dugu nin kɔnɔ ja tiɲɛ yɛrɛ don walahi. Ne. E tɛ tiɲɛ fɔ walahi. Samba. O kuma na ni nana ne dɔgɔya kama I bɛ wuli ka bɔ yan. Wuli ka bɔ yan. Mais n bɛ kuma kelen f'i ye. I ka da la. Komi saya ko numu ni fila tɛ kelen. Kosɛbɛ o tɛ kɛ. Numu ni fila tɛ kelen. K'a ta ne benba ma k'a na ne fa la. Fɔ ne numu ni fila tɛ kelen yan. Samba kana n'an dɔgɔya. Kana an dɔgɔya an ka bulon kɔnɔ. E bɛ dɔgɔya dɛ n'i ma tiɲɛ nin fɔ walahi bilahi. Wuli ka taa wuli ka. Samba yan bila. Ka yanni bila wa. Yan bila taa. Baasi foyi t'a la walahi. Voilà. Yan bila. Ne bɛ yan bila. Mais i ka dugu nin kɔnɔ yan walahi i b'a mɛn ko janajɛ nin a bɛ ka kɛ dɔ ka bonda nin na walahi. Fɔ n'o kɛra e ka janajɛ ye. Ne jɔn ka janajɛ walahi n tɛ balo to yen walahi. Lamɛn kabini lawale. Lawale. Ne fa ne benba fo ka taa se bi ma numu ani fila e delila k'o ye kɛlɛ la. O ye fa de o ma kɛ fɔlɔ. O ye ka fa ye ne fa tɛ dɛ. Wa a ti kɛ yan. Ne ni numukɛ nin walahi gɛlɛya bɛ kɛ walahi. Taa. Foyi t'an bɔ. Kana bonya fulakɛ. Ni t'an bonya dɔrɔn kana na. E yɛrɛ ka nin lajɛ. E ka kun d'a ma ka tila k'a bɔ an bolo. Ayi tɛ ɲama ni Ala ni kaso la don. I nana ɲɛfɔ anw ye k'an ka ɲɛnabɔ n'an t'a ɲɛnabɔ taa ka bɔ yen. Baasi foyi tɛ ne walahi. Bi ya walahi. Baasi t'i la. Baasi bɛ ne la dɛ. Fulakɛ baasi bɛ la. Baasi belebele yɛrɛ de bɛ ne la dugu nin kɔnɔ yan bi walahi. Ala ka kɛ hɛrɛ. Ami walahi. Pɛnda ni denmisɛnninw. Ayi pɛnda kɔni bɛ yen baasi foyi tɛ pɛnda la. O ma fulakɛ y'a ɲɛfɔ. Dugu ni balo ni i b'a dɔn. Numukɛnin wa. Numukɛnin. Jɔn bɛ dugu kɔnɔ min tɛ numukɛnin dɔn. Numukɛ y'a laminɛ bi ka ne ka misi ninnu gɛn ka taa ŋaɲa nin kɔnɔ. Ko bɛ ka don ale ka fɔrɔ nin na. K'a donna a ka jumɛn na. A ka fɔrɔ nin sa fɔrɔ nin. A ka foro la wa. Jaati walahi. Fana kuma ka ɲɛ sa. Dugu fana. E tɛna fɔ misiw fana ta yɔrɔ min. N b'a fɔ cogo di ko ninnu a cayara sa. E ye mun k'o ko la. I b'a dɔn ne ye min kɛ wa. Ne y'a laminɛ ka taa ɲɛfɔ dugutigi ka yɔrɔ nin na. An m'a kɛ sɛbɛn ko ye walahi. Dugutigi ka cɛ kunkolo belebeleba dɔ sigilen b'a kɛrɛfɛ. Nafiki kɛ nin wa. Nafiki kɛ nin walahi. O a ye ne yɛrɛ dɔn. A bɛ ka kuma dugutigi yɛrɛ tɛ ka se ka foyi fɔ a fɔ. Fulakɛ. Dugutigi bɛ ka ko kɛ sɛbɛn ko ye mun na. Cogo di dugu. E lahɔrɔma jumɛn kɔsɔn. Dugu fana. Ne bɛ dugutigi ni balo cɛ e t'o dɔn wa. Ne t'o dɔn dɛ walahi. Ne de bɛ n'o f'i ye bi. Dugutigi musonin b'a kun ye ko Awa de. Dugutigi musonin. A muso in sa. Dugutigi ka musonin b'a dɔn walahi. N ko balo y'o ɲini k'o di dugutigi ma. Dugu fana. Fa ye la o ko dugutigi bɛ ka ko kɛ sɛbɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la. Maa min ye muso di dugu a ma kɔni. Walahi a tɛ se ka tiɲɛ nin fɔ a ye. Wa a ka nafiki kɛ nin karamɔgɔ. Wo a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔgɔma daraka tilela surafana a b'a bɛɛ dun dugutigi de fɛ yen. Dugu fana. N'o ma nafigiya kɛ o bɛ taa nafigiya kɛ min. Tiɲɛ yɛrɛ la.
ani na fi ga ka wala ay dugu fana ne dum kamana ni gwana ne be fene ga ga to gudi e fana ma ke ngui dugu fana to gudi mo ne e ga ke fu e te se dugu digi fi ay de dugu fana yoro ni o bwala de ka bere wa ne te se kan bere nya ngui ima ke bu ne nyo de fi e ne tu e balo tisanga daga furo kono dugu digi pumeni dimi do ela wa dugu fana ka balo ni ci aga furo ni fo ka da ciya yere la dugu fana ima foi fo ne chete wallahi ibaro me minga sisa ne ti ta so suguni de ne bi ta sisa balo ga furo ni na me ta brillen soro wati ma buga sene wallahi me bereni do bo warani na ibakella wallahi ata chef la suguni wala dugu fana jara de me min gela yayma ni ye kulega ni me kana ta bo nyogo na de balo kulega wa balo kulega ni kana ta bo nyogo na de wo yoro ni gela yayma ameta sisa wallahi ala nalo ma de fona gira e kulega sino balo kulega konte e nala che balo be barade gambi ni mu ga bele le bay ta so re